pense qu'il faut qu'il barkada maoma le wati kono ni bolde sokolendo radio FR3 là mali kono le radio de ça pour l'ofa à ma page ou quand radio toula à l'intérieur du Mali à ma folie pour belle jeli kanyo foko bla clamantona ambe folie là c'est craint là à directeur akademia fo ko fo Paris ka fo mata donc ki akademia mata donc ki fo mata ka to ba farini dalike alhamdulillah ambe foli la se mbalma muso semaine meli ngata ale refa to mandala we ngata do ba de keneka ka fo ka bakata la nya fo mata donc ambalma muso ngata donc ni ko ya aja kura ni mata donc ka fo ngata donc ka barkada aja amina sedibe ani fo mata Aziz ngata ko fo Paris ka fo mata ka barkada ite émission ke ni ma introduit na fondamani ngata do abe ngata do halibi ngata do iba to do ngata fe no kono wi amasega lu wele lige do ngile do ngala kala sega wele no ame do la di auditeur gansan wero mais emi ya ka sa di wele ya ka émission ya ka émission sigide abala ni do ni be tabu wajila mo ikumba be mo wala al insilbil ka fo kamale fo oui c'est important donc on va fouka barkada foli la c'est ouais foli la c'est ma conseil spécial flauma de sila donc ani itreke alubadra donc ka fouka barkada yesel che ani muso bela jele mauma balla me ngam ko be donc gramantona ka fo be on sokona donc ambe ok ka jamana ata donc ka do ok jamana de bela jele mauma balla me ka fo yi on sokona yo be donc mbi ka blala no fo ambe fo ki wala mondo biso ngadena anga kutuba abena buri por sen flagra sabadron de kan donc sabu kata ka itaw songa ke hakila jiguye may ma wula rafile doni mali histoire dola aywa bi amba dem ne kutuba folo be tadi ke anga la kana mi banga timana kono kana bali ayuni da dola ka min kala sekita dola ka manoti ko boy ana ka fo iminisima ala ka geni ana ira wala nafa jumambala ou bien a se ka ke ni ko here jumambala merci ko lo jumambala minisipa ka geni na yuni ya kina joka paro sen sabana ndo yanga kudubata ko sabana e kudubata ko sabana be boli feminga niya asan fly ibe ka geni ala ka ina islam su bela jelena fanga trakilen ka bo ale bolo niya asan fly fanga trakilen ka bo bolo kana lambe domine ko bi san fly ko nana mun kera mun yana ibe ka tara to mina maw hakli balawa donc il faut qu'il barkada donc ni jatimne ke fleflan na insécurité konnana amba de mene kunu wula fe ngata donc 17h la kunu wula fe ngata donc 17h 18h précisément jatimne kala ka fo boni marala ngata sur la route RM16 à 7 km de Boni anka armée ye fomi ma colonie jadisi ngata donc moto chama ngata otuntu le million ko parce que idalem e tum hakli bala ka fo ko say na ngata ulle ye cheni ke ka camion chama jije yawo sren kay effectivement donc jatimine kala ka fo ulu yira parce que be Burkina Faso fa tele ka to Boni fa feronina à 7 km de Boni armée ngata donc oni karasola yamana pour 18h jatimene kala ka fo combat ngata donc akera minute bisaba minute bina ni yon na mais a watini killing ngata donc amate minute damani ka a aviation ngata donc dama fa armée de l'air machine quoi me dire ngata una ngata donc ko gafeka fle ngata ko ina una na yo tutini ke mauma be ngata a yoro grefe ngata donc be hatla ngata ko dum ko bi yere la ebwe donc kanga ko shilimi ke ngata donc ko ye ko shili ke ngata donc ko kala dia ko ma clé ma se ka wala mais dripa kanga communiquer ke ngata donc kala sama wulu hakil na mauma ko bala ne mutu tiku ngata donc a be ngata donc a be ni bora ko donc il y a ngata bitaka mutu to ngata ye ko ni na mutu ka suma ye ko ni na to la donc mutu ka suma adama de nde tumona ngata donc ani ngata mutu ni atora mata jukuru de tumona donc konna dripa bi bilance foigné ni ala so ngata donc dans les jours à venir jatimene kaka aussi le commandant a formé Maliko donc aye mission flaquet
Mopti Marala, précisément Banyangara, dans la région de Banyangara, à Tarakoro, à Djalasago. Djalasago, Liba, donc à Fort Leflaina, à tout front, qu'il y a tombé, Natako, au Tunyebe, Mao, Kamata, donc Botola, donc Burkina Faso, na Kato, Kabo, Ungo, Fafaka, Sopra, Fafaka, donc au Nigeria, to Mandian, au to be fait, Nata, donc Atlakanatuni, ka hakilina wɛrɛ ta ka lase jɛlɛsaw kaw donc o jateminɛ kɛlen donc a bɛ fɔ min ma GTA 52e GTA olu bilalen don ka donc olu bɛ jɛlɛsaw mara la a ɲɛma ka donc ne bɛɛ b'a dɔn le colonel Mamadou Massaoulé Samake donc bɛɛ b'a dɔn a tɛ musalakan fɔ ka donc maa min don a ka teli a hakilina na donc musalakan maa tɛ donc a bɛ yɔrɔ in dɔn kosɛbɛ a n'a ka maaw wulila ka taa le 16 et le 17 août ka taa Bagas ka tila ka tɛmɛ ka taa Jalasabu ka tila ka taa Koro ka taa donc garde nationale min bɛ Koro ka taa olu fo ka taa donc ka bonyalamasegin k'o ye k'a fɔ ko bɛ baara min na ka taa donc baara in ka taa faso jɔ baara don hali bi ka taa donc ka dɔ fara ka taa donc wulikajɔw kan o kana to terroriste ka se ka se yɔrɔ dɔw la donc a taara ka taa donc kɔnkɔrɔma don ka taa donc min kan ka d'o ma ka taa donc bonya min kan ka segin o ma o bonyaw seginna o ma autorité ka foli la ka taa k'a fɔ ye ka taa donc o nana o ka banba hali bi ka taa donc mais min ɲinilen don Mali tɛli mɔgɔw fɛ aussi ka taa pour que baara in ka se ka nɔgɔya a ɲinilen bɛ Mali tɛli mɔgɔw fɛ ka taa donc ko o k'a ɲini rapidement Jalasago mara la ka taa réseau tigɛlen don baara de gɛlɛyala armée bolo o k'a ɲini ka taa donc o ɲɛmaa min bɛ olu yɛrɛ sɛbɛn fura bila ka na ko Mali tɛli mɔgɔw ka taa réseau bɛ to ka na ka taa ni réseau sera ka établir ka taa donc a bɛ kɛlɛ nɔgɔya o bolo ka taa donc o b'a ɲini Mali tɛli mɔgɔw fɛ ka taa o wuli ka jɔ joona joona pour que ka taa donc Jalasago réseau ye o ka se ka établir baara ka se ka kɛ ka taa kɔnɔna na donc kuma fɔlen ka donc an y'a ye aussi le 7 Malikaw ka taa donc a wulila tuguni le colonel Famorike Kamara ka taa donc a n'a ka directeur de cabinet n'o ye Gawo directeur de cabinet ka donc n'an b'a fɔ a ma ko Yatara o wulila ka taa Tesi ka taa bonyama lasegin kɛ ka taa donc armée sera ka baara de kɛ ka taa o fo o kɔnkɔrɔma don tile filanin na aussi ka le 11 na donc ani le 12 na donc août délégation ba wɛrɛ taara tuguni ka taa k'a fɔ ye ka taa ko ye min kɛ jamana in kɔnɔna na ko jamanadenw bɛɛ ka foli b'o ye ka taa donc o ye baara min kɛ ka taa donc ka wuli ka jɔ gɛlɛya min bɛ Tesi ka donc an y'a ye k'a fɔ ko armée wɛrɛ min ye o sen don kɛlɛ in kɔnɔna na k'a essayer ka taa donc k'u ka drones pan ka tila k'u ka aviation di ka taa ka baaraw kɛ ka taa donc nansaraw tɔgɔ de hali bolo ka taa donc a fɔra ko yɛrɛ o ko in na donc bi ka taa donc ne ye jateminɛ kɛ ministre des affaires étrangères malien a ye welewele kan da ka tila ka lettre ci ka taa Nations Unies ma k'a fɔ preuve bɛɛ b'u bolo k'a fɔ ko bi ko Faransi bolo de donnen bɛ kɛlɛ in na ka taa ko Faransi de bɛ terroriste dɛmɛ na ka kɛlɛ in kɛ ka taa donc pour que jamana kana se ka sebaya sɔrɔ o de bɛ kɛ ni ko kuma fɔra ye ka taa donc min bɛɛ kɛra aviation min ka to ka avion donna anw ka dugumakolo kan ka an ka sankolo la ka bɔ ka taa a bɛ siɲɛ 50 ani kɔbɔ o y'a ye o ka drone y'an ka yɔrɔ dɔw filmer n'an ka mɔgɔw bɛ convoi kɛ ka taa o ka avion ka taa donc mirage ninnu bɛ na ka taa ka jigin fɔ dugumala fan fɛ ka taa ka gɛrɛ u la ka taa k'o bagabaga ni redéploiement ninnu bɛ kɛla ko nin bɛɛ ye preuve y'o ye ka taa donc o ka drone ninnu bɛ taa la ka taa donc kan Tesi bɛ cira don min o ye drone ye ka taa donc Tesi sanfɛla la filmeli dɔw bɛ kɛla ka taa donc k'o ka position di obi dɔw bɛ ci la ka taa o b'a dɔn k'a fɔ ka taa donc ninnu tun ninnu bolo tubabu a ka fɔ rebelle ni drone ka taa donc o ma se k'o faamuya ka taa o baara min bɛ kɛla et surtout ka taa donc mobili min bɔra a ka ca ni mobili 500 ye ka bɔ a bɛ fɔ min fa fɛ ka taa donc Niger fa fɛ ka na cogo min kan kɔnɔna na k'a fɔ ko o mobili o yelen tɛ ko ka taa o tɛ se ka fɛn faamuya o ko la ka taa donc k'a fɔ ka taa ko tubabuw ka taa donc o niyɔrɔba o baba la c'est pour cela ministre des affaires étrangères ye lettre ci Nations Unies ma k'a fɔ information bɛɛ b'u bolo prévu bɛɛ b'u bolo ka taa donc ko maa min b'a la ko prévu ka na ko prévu ka na ko prévu bɛɛ b'u bolo ka taa donc pour que ka taa donc ka hakilinaw ta o prévu aussi ka taa donc ko Nations Unies ka taa donc o b'a di Nations Unies ma pour que France ka se ka taa donc o k'a dɔn k'a fɔ ka taa ko France bɛ min kɛla yan ka taa donc pour que gɛlɛya ka se ka ban jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi
ni ye jateminɛ kɛ menaka fan fɛ ni tile damani in kɔnɔna na depuis mois de mars na ka tɛ maa min sara ka tɛ donc a bɛ maa 700 ɲɔgɔn bɔ k'a fɔ ka bagan min taara ka tɛ donc bagan caman de taara donc bi maa min bɛ yen n'a b'a fɔ a ma ko MSA ani ka tɛ gɛcɛ mɔgɔw ko ni armée ma na ka tɛ donc dɛmɛ don ka tɛ donc menaka la ko terroriste ka tɛ donc ani nasaraw ka tɛ o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min ko menaka bɛ ko donc a ɲinilen bi ka tɛ donc autorité faama mɔgɔw fɛ ka tɛ donc ni aujourd'hui le bi ɲɛmaya la ka tɛ donc o yɔrɔninw na faama mɔgɔw ko ka baara bɛɛ kɛ ka tɛ donc ka se k'a to hakilina dɔw ka se ka taa ka tɛ donc pour que menaka kana bin ko parce que ko ni menaka binna musaraka foyi t'a la o bɛ bin ko donc menaka o de kɛlen bɛ barrière ye ka tɛ k'a da ka tɛ pour que gawo kana bin a ɲinilen bɛ autorités fɛ u ka wuli ka jɔ baara in ka se ka kɛ ka tɛ donc hakili sigi ko jateminɛ kɛra k'a fɔ le 15 août aussi barakasi dɔw kɛra ka tɛ yan ani kulikoro ka tɛ donc ani banaba ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye kariw jɔ ka tɛ ka maaw ka tɛ nafolo bɔ bolo min sɔrɔla ka tɛ donc o don ka donc taama b'aw bolo ka taa ka ca ni miliyɔn 10 ani kɔ ye donc o jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na hali bi ka tɛ donc wulikajɔ ka se ka kɛ Tɔnbukutu kɛsi ka tɛ donc a bɛ fɔ o ma banque de solidarité a kɛsi ɲɛmaa dɔ bɛ yen ka tɛ donc o taara ka tɛ k'a sɔrɔ ka tɛ monsieur Sidibe ka mugu cɛla k'a fa mɔgɔ t'a dɔn ka tɛ donc a kɛra ka tɛ donc min nɔfɛ donc gɛlɛya min kɛra ka tɛ dans la semaine o ye nin ye ka tɛ donc jamana kɔnɔna na mais an bɛ se ka min mɛn aussi farabugu n'o ye teriw ka maaw ye ko bi ka taa ko gɛlɛya ye dɔɔnin bɔra la an b'o lamɛn n'o sera ka min sanji min na quoi o ko dɔɔnin maaw gɛlɛyali la dɔɔnin quoi baaraw ma se ka kɛ baaraw kɔni ma se ka kɛ ne sera ka bɔ baara si ka kɛ sanji nana tuma min d'a ma la télé b'a ci la fana b'a fɔ ne bɛ an bolo tiɲɛ yɛrɛ farabugu a bɛnna le 6 octobre nata ye o kan ka bɛn a san 2 ma o ni sisan cɛ lama min tun bɛ yen n'o tun bɛ taa kɔnɔna o ye bali min kɛ an bɛ waati min ko bi ka sanga ni wulikajɔ ye lama bɛ ka se ka kɛ wa ka taa farabugu kɔ kan ka na lama kɔni dan an ka faamaw bɛ ko de min na an bɛ lama de fɔ o yɔrɔw la sɛnɛ ti ka se ka kɛ sɛnɛ dɔɔnin kɛ an ka faamaw kɛrɛfɛ o bɛɛ bɛ kɛ farabugu dugu kɔnɔ walima o bɛ kɛ farabugu kɔ kan de farabugu dugu kɔnɔ don parce que farabugu faamaw kɛrɛfɛ an bɛɛ bɛ sɛnɛ de kɛ yen nɔ o sɛnɛkɛforo minnu bɛ yen n'a kɛlen bɛ k'olu kɛ faamaw kɛrɛfɛ yalima olu ka ca wa caman bɛ se ka kɛ na sɛnɛkɛminɛn t'anw bolo tuma fo t'anw bolo an y'an kɔlɔlɔ kɛ malo ni sɔ ni tigani minnu sɔrɔ o ni zɛrɛw ni wulani an y'olu de tiɲɛ dɔɔnin sira ma se ka bɔ sira ma bɔ fɔlɔ haminanko min kɔni b'an na nafɛnko de hami b'an na n'o tɛ kɔni alhamdulilayi baara in taabolo kɔni kun in faamaw bolo dugu de ma se ka labila fɔlɔ n'o tɛ fɛn min ye wulikajɔ ye jariwala tigɛmaw kun girinajɔ minnu kɛ olu kɔni tɛ ka kɛ bilen o ka wulikajɔ kɛ na dugu kɔni lafiya dɔ kɛra o la parce que an faamana u ka wuli sisan na kosɛbɛ nka aw yɛrɛ ma se ka bɔ ka taa yɔrɔ si fɔlɔ ayi an tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ fɔlɔ an yɛrɛ jate kɔni na a bɛɛ bɛ nɔgɔya yɛrɛ hali bi ne b'a fɔ faamaw ye u k'u jija u ka baara min na u k'u jija ala k'a sabati u bolo an ka dugawu b'u fɛ n'a bɛ dugudenw kɔni ye o ni dugulamɔgɔ n'a bɛ bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ani bi o kelen don an tɛ bɛn k'a ta an t'a ta fo ka diɲɛ wuli foyi t'an fɔ an k'an faso janfa an ye min ta dɔrɔn an b'o de kan an k'an tɛ faso janfa an bɛ min kɔnɔ an bɛ to n'o ye dɔrɔn an bɛ ala n'an ka faamaw kɔ an ye min ta dɔrɔn an b'o de kan ne tun ye farabugu ye k'o fo k'o barikada foli bɛ kɛ aussi ka tɛmɛ n'an bɔra aussi Gawo fan fɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ armée an fɛ ya ka tubabu nasara min tun bɛ yen ka k'o de ka minɛnw cɛ donc komi Macron de y'a fɔ k'o bɛ taa o dimina ka taa donc o taara ka taa donc an y'o ɲɔni kuma fɛ k'o bila kɛnɛ ma donc min don ka donc an bɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ a taalen dugudenw ye k'a lamɛn terrain sanfɛ an de b'a ye mɔgɔw fagara mɔgɔw kɛra yatimɛ ye dugu kunturu jɛnina u bɛ nkalon tigɛ ka fɛn bɛɛ fɔ donc barika a bɔra yan vraiment o kɛra ma nisɔndiya sisan Gawo ta wallahi hali miseli a tɛna parce que mun kama parce que an tɔɔrɔla an tɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɛlen bɛ anw yɛrɛ ma se wa ye ka d'a kan n'i yɛrɛ y'a jateminɛ Gawo population ye waati caman kɛ a bɛ ka wulikajɔ kɛ ninnu ka ko kun kɔrɔ marche caman kɛra boli caman kɛra ka siraw minɛ ka tasumaw mana ka siraw minɛ olu ɲɔgɔnna caman wulikajɔ caman kɛra population fɛ pour que ninnu ka taga wa kadiri don min a fɔra ko ka taga fo Gawo population kami ninnu ye tagali daminɛ ka yira ɲɔgɔn na k'a fɔ ko ninnu min bi ka taga tɛna ɲuman kɛ ka da ka bolonɔni ɲɛsin bɛ u ma k'a fɔ ninnu sanu ka taga gɛlɛya bɛ na kɛ gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye mankan misɛnninw bɛ na kɛ ataki balaka wuliw bɛ kɛ barika an kɔni barika a bɔra a diyara n ye mais parce que an ye fɛn caman de
do fagara abe bala nin ko ne yaro mata da abu ke ce gumin na me salma me ne gon barka ji bora jeren parce que kilo chayro we ma chama faga abe bala bo len ko na dina fo nyam nyogon est ce que ya fam na nyogon mina ko ni at fo de nyami me nam mo nyogon mina de abiseka fe nyami ne gaw kaw ka ye chuo ye ka fo ni bara kare ko mi donc ambe foli la se ngata alaka tanno ko ye alaka na to ka se ka nyama ko na to donc ambe do o de ke ngata la ka ndo ko di o do me min do ko me dugu dugu korote dugu nyele min kado yi ngata donc cheni ke ga ita ngata donc bela jele na nolu te ngata donc mali ngata donc ati baski donc murbo yu geya de ngata donc murbo ya fo ngata donc ko gelerde akara ngata ko jamna de wore de bis jamna de do de bis ka wole kana donc ama en profiter ya ngata donc ka folie la c'est kawma ka fo halibi ngata beaucoup de courage pour que jamana se ka baski a jatimele kara aussi que semaine pour la insécurité kula trop ko pardon no ko sabo kule mari anto la me kisi jɔlen ɲɛna an ye baaraw daminɛ kɔnɔna kɔni an ma f'u ye n'a nana lajɛ mobili pneu jiginen don mobili lankolon don minɛn t'a kɔnɔ an ko mɛ mun de b'o kɛ a duni ka girin an ko bien a ma fiɲɛ bɛrɛ k'a la ou bien fɛn dɔ kɔni bɛ mobili in kɔnɔ donc comme porte bagage guwa dɔ sigilen don mobili sanfɛ ka bidon dɛrɛmuguma 2 sigi o kan ni ruseko an ko bon an b'o kɔni waraka k'o lajɛ an kɛ k'o waraka k'o ta an y'a ye sanfɛla faralen don ka tɔlifin dɔ kɛ k'o datugu k'a labɛn ka ɲɛ an b'a fɔ o ma jɔnya la ko cache aménagé o tɔli ta ka bɔ yen an ɲɛ bɛ birikɛtiw dalen na an ye faamaw wele n ko ayiwa an kɔni ye nin fɛn kɛ an ye birikɛti dɔ dalen an t'a dɔn mun don an taara n'a ye biro la an ye 1 fara k'a lajɛ an y'a ye k'a fɔ ko puduru cɛman don donc o la sa an sɔrɔla ka baaraw jɔ an ka niveau la ka ko tɔ bila faamaw ka fɛn kan mais an ka faamaw an b'u fo yan ko barikada parce que su fara tile kan olu ye engagement bɛ instruction minnu da anw ma tiɲɛ yɛrɛ la an b'o de sira kan dɔrɔgu a birikɛti n'i y'a jateminɛ a bɛ bɛn 145 mais n'i y'a poids jateminɛ a poids bɛ taa 159 ani tilancɛ n'an b'a fɔ a ma 159 kilo 500 n'i y'a wari bakuruba jateminɛ sariya bolow ka fɛn kan komi u bɛ prix dɔw di fɛnw na a bɛ t'i jɔ fo miliyari 8 ɲɔgɔn na. Miliar segi ndo na tasuma do de la miliar segi es que la patuma do ni bela aga do na kuzo ni mutabla magasin no ro abata ro mi na ma kan te ke fero ni billa ka do jini ro lawo antara fukati ko fla lay antara do jini mais sura tundi bita ka yoro be mine e wodo de wani janarm parce que miliar segi ti se ka ken na fo e pandi de worta e ta to la hada jini ro la ni atani parce que minu ya ga mine na lu do se ka taw ko parce que para la fin bébé do se ko ya pour la femme no mutaji milliard segi ngata dongo e ko jetmen 8 milliards milliard kele mais go ye minan no ye minan ni bo mo wuli ko na namna ni minan to ne ka fo ka be ku mo wuli mo be da e ko nor la ngata dongo min ni ko le ibe blaga ta ngata dongo bi kam ko drogo taka bo yoro la ka tana yoro la ngata dongo e kat ko ni na ka ta rai est-ce que ka drogo taka bo ni yoro la ka se ni yoro la destination la ka se do kat ne na mo wuli tay kat kuna ngata dongo ita do masanga to wol mako ta tola o te dabla ama ya malla ngata dongo avion na ka jigen avion to wora ro dum la ka avion jini a wora ro dum ay yoro dum sunu bebe avion se ka teme mo ka ba ko la ngata dongo ni tay kimaye ka tla kana ka daj ka jigi désert ko ngata ka tla kana décharger mo le pro wora yo chama kana ngata dongo ka tane mo le keme ni ko ngata kana charger les ngata dongo ni tran mo ni sa ka kana ka ta dioro mi donc en général là na ngata be teme ka Europe de parce que poudre ngata dongo avant mo de la question affaire poudre à gramme kele avec faulu bon et vraiment de va utiliser et puis à poudre nous paie teme sera do ngata na teme de ngata dongo ka réseau de quoi réseau donc 8 milliards ngata poudre ngata drogue jema ngata dongo amem kan wi subhanallah adi kam ma yamba de ngata famau de ngata avec teme de avec transité de wodo ngata dongo iba fa be ngata dongo fo Algérie généraux do ba ko be ngata dongo avec tout ngata dongo avec la teme ngata
donc ni ye wo ye ngata donc ambe anga sécurité mo ngata donc ko fo ko barkata donc antu ngese ka mi fo sécurité ko la wo ni ngata ta don gawo mi kara ngata telefla na wo ni aussi ngata donc ambe be fo ka be barkata ne ni ngalo wore bi bulo mbi ka discussion anga ngala sana no ya fi kutuba ta ko filana wo ta dike feminga ministre ka gweningo parce que maliden caman jalen don n'a ye k'a fɔ minisma kɔni kelen bɛ ka degun de bila an ma n'u ma degun na tɔɔrɔ min na s'a ma o ma a nafa lase anw ma minisma ka taa ka bɔ yen ayiwa n'u dogo kɔlɔlɔ b'a la ou kɔlɔlɔ t'a la bi an bɛ yɔrɔ min sisan ni k'i b'a kɛ n ka kɔlɔlɔ dɔɔni b'a la mais dans les kɔlɔlɔ min b'a la aujourd'hui c'est que an ka effectif min b'an bolo an bɛ yɔrɔ min concrètement a ka gɛlɛn n'a fɛ donc a ka se ka yɔrɔ bɛɛ sécuriser o ye ko n'a kɔrɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ état de disposition ta la maaw bɛ recruter la sisan y'a ye nka dans secteur bɛɛ la les autres a bɛna daminɛ nka donc EMIA bɛ don na nka donc soldat bɛ recruter la secteur bɛɛ la nka donc recrutement bɛ kɛ la pour que baaraw ka se ka kɛ et en même temps nka donc mɔgɔw bɛ former na aussi i y'a jateminɛ k'a fɔ fɛn dɔw seginna fɔlɔfɔlɔ nka donc n'i ye fonction publique sɔrɔ i bɛ se ka taa nka ka sɔrɔ i ma formation militaire kɛ olu bɛɛ bɛ don na a dabɔra de nka donc hali n'i taara i ka baarakɛyɔrɔ la ni kisɛ ka ta don min marifa bɛ se ka d'i ma nka y'a sɔrɔ i ye SSG kɛ nka donc baara bɛ se ka kɛ i bɛ se ka kɛ nka donc kɛlɛkɛcɛ ye bɛɛ hakilinaw bɛ ta la pour que baara ka se ka kɛ ka ɲɛ pour que jamana ka se ka basigi mais dans les jours à venir nka donc ne y'a f'i ye a mɛnna yan n ko yeko ye min ye nka donc yeko la nka donc dans la programmation gouvernement ka ye cogo la c'est que dans 2 ans ministre ka kɛ ka bɔ Mali la a ka taa définitivement mais hakilina min bɛ ta la parce que n'i ye jateminɛ kɛ semaine tɛmɛlen Allemand mɔgɔw nka donc olu yɛrɛ o tun o y'a fɔ nka donc ko olu bɛ fɛ nka donc u ka mɔgɔw ka na u ka taa nka donc ko in nka n'o min ma se ka ɲɛnabɔ o la rotation ye ko olu b'u ka coopération jɔ fɔlɔ parce que waatinin dɔ kɛra depuis 49 ko in kɛra gouvernement ye disposition ta k'a fɔ ministre 3 ka sigi ka baara dɔ kɛ baara min n'an b'a fɔ a ma ko cadre de redéploiement Nations Unies ta désormais le ministre des Affaires étrangères le ministre de transport et le ministre de la Défense o tun kan ka baara dɔ kɛ mɔgɔ kan ka redéployer cogo min baara kan ka kɛ cogo min ani baara kan ka hakili sigi kan ka sɔrɔ a la cogo min o baaraw daminɛna o man ban fɔlɔ mais i y'a jateminɛ k'a fɔ Allemagne ka taa kɔsa in na yɛrɛ ka taa jateminɛ kɛra k'a fɔ SAS mɔgɔ ninnu ka taa donc o wele ka bɔ ultimatum dil'u ma ko ka taa ka bɔ yen jateminɛ kɛra k'a fɔ ja ye aéroport kɔnɔ o taara ko olu minɛn dɔw b'olu bolo ko hali hélicoptère dɔw bɛ yen ka taa donc olu démonteli ani ka taa o tali ka taa ko gɛlɛya b'a la ko gouvernement ka ɲɛ o ma ka waatinin dɔ di o tun b'o discussion na ka taa donc Allemagne y'o bɛɛ don a sɔn jukɔrɔlen a tɛgɛ kɔrɔ k'a essayer k'a fɔ k'a b'a kɛ kɛlɛ ka taa parce que yɔrɔ min dir'u ma ka taa k'a fɔ baaraw bɛ se ka kɛ o y'a yɛlɛma ka kɛ hôtel ye o y'a yɛlɛma ka kɛ piscine ye o y'a yɛlɛma ka kɛ chambre de passe ye donc o y'a yɛlɛma ka kɛ nka donc fɛn bɛɛ bɛ aéroport na anw yɛrɛ t'a dɔn ja hali hélicoptère b'o bolo nka donc aéroport na an t'a kala donc o baara min kɛra nka donc ni ivoirien soldat nana nka donc ka taa bila yen o hakilinaw taara aussi nka donc gɛlɛya dɔw kɛra a kɔnɔna na parce que déjà hali Côte d'Ivoire ka mɔgɔ nalen nka a bɛ kɛla ministre hakilinaw de kɔnɔna na donc aujourd'hui c'est pour cela an k'o bi nka k'o ka kɛ hakilisigi kɔnɔna ye mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ hali Côte d'Ivoire ta in kan an ko ni ko kɛra cogoya dɔ la komi o bila la mandat de dépôt kan mandat de dépôt la ni jugement nana ka kɛ ni hasibi kan ka min kɛ o bɛ kɛ mais pour le moment ka donc maa si tɛ se k'o bila il faut que forcément jugement ka kɛ o jugement ka kɛ donc o bɛ bolodara n'o bolodara ka taa n'o jugé la ni président kan ka o gracier a b'o gracier mais i y'a jateminɛ k'a fɔ malgré ça le bɔra yan hali o kumaw fɔra ka taa donc fɛn caman fɔra a kɔnɔna na pour que o ka taa donc diplomatie ka se ka baara kɛ a ka kɛ mais Nations Unies mɔgɔw ka taa donc an ka yeko ye min ye ka taa c'est comme aujourd'hui hali Russie bɛ yan n'i y'a fɔ Russie bɛ yan la coopération russe ka taa an n'olu bɛ baara kɛ la hali o yɛrɛ nka ne ka ye cogo la n y'a f'i ye nka taa n ka émission bɛɛ la yan n ko anw t'a ye ka France gɛn ka tila ka na ni Russie nka taa o tɛ il est important que armée ka base a yɛrɛ kan ka taa k'a yɛrɛ former Russie ka sɔrɔ ka kɛ appui anw bolo ka anw dɛmɛ mais donc o gɛlɛya ka donc o b'o de kan pour les Russes an bɛ se ka coopération kɛ bɛɛ fɛ donc o baara min kɛla pour nous ka donc o ye hakilisigi ye dans les jours à venir nka taa an bɛ continuer an bɛ se ka baara kɛ chinois fɛ an bɛ se ka baara kɛ turkiw fɛ an bɛ se ka baara kɛ nka taa jamana o jamana y'an diya pour que baara ka kɛ mais armée kan ka compter a yɛrɛ de kan maa ma kan k'i ka sécurité kalifa mɔgɔ wɛrɛ la mais baara bɛɛ bɛ kɛla o la o sɛbɛn hakilisigi ko kuma bɔ parce que normalement
ngata donc be bato armée de équipé ni wati yere la so do ni na ni wati yere la ni yete neke Sadio yere be Russie jamana na donc avec discuter là donc avec les Russes barato mi ngata ke ngata donc hakliski ko na donc baraw be kala nous pensons réellement qu'il faut remercier les autorités au be bara me kala ni kondana pour que hakliski kaska sura ko aiwa nun dogo an bi fo o la i ka an bɛ taa an ka kutuba ta ko sabanan na kutuba ta ko sabanan o bɛ tali kɛ fɛn min kan an y'a ye k'a fɔ san 1220 18 octobre i bɛ ka a ka fanga ntaraki la ka na bila 18 octobre 2022 san 20 ani ba fila ni san 22 la ça fait 2 ans tout juste i bɛ ka fanga tarakira ka bɔ a bolo mun de ɲɛna fanga in taara cogo jumɛn na mun ɲɛna mun ma ɲɛ n b'i fo k'i barikada rɛnsina donc bi ye tasibila don ye san 2 kɔ baara min kɛra n'an wulila ka jɔ anw yɛrɛ b'a baara la arajo na n'i ye jateminɛ kɛ an ye san damani kɛ an b'o kɛlɛ la yan ka taa k'a fɔ ko fanga ka se ka yɛlɛma fanga bɛ yɛlɛma n'a ka dɔgɔ parce que anw ka ye cogo la a dabɔra de jamanadenw ka hɛrɛ de sɔrɔ a kɔnɔ parce que fanga tɛ yɛlɛma k'a fɔ an ka taa dɔgɔ parce que dɔw bɛ yen ka taa dɔgɔ o b'o ja la dɔw wɛrɛ ka na o ja non o tɛ a dabɔra de jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ye kɛlɛ kɛ o de kama an ye baara daminɛ arajo la an ye kow fɔ ka taa a ka ca ni san dama de i bɛ ka sigi la anw b'a kɛlɛ la ne y'a fɔ maliyɛnw ye yan n'a i bɛ ka taa n'a bɛ joli fɔ donc ko n ka taa dɔgɔ gɛlɛya kɛra kɔnɔ n y'a fɔ aussi ni denmisɛnnin ninnu continue na tan a bɛ nafa baw ye donc o kuma ka taa donc musalakan t'a la a kan ka segin hali sini n'a kan ka fɔ anw tɛ kuma foyi fɔ k'a fɔ k'an k'an yɛrɛ sara ka bɔ la parce que san'an ka kuma fɔ an bɛ kuma jateminɛ de k'a fɔ n'a fɔra aussi a bɛ digi mɔgɔw la a bɛ to mɔgɔw kɔnɔna na parce que tuma dɔ la ne bɛ kuma dɔw b'a fɔ ko kafe baw ye hali sini n y'a fɔ ni denmisɛnnin ninnu tun tora nin cogoya la parce que an bɛna segin rétrospective kan k'a lajɛ mun de kɛra ka taa ɲɔgɔn ni kuma ye fɔlɔ o don il est important que an ka hakilijigi kɛ bi hakilijigi san 2 ye kɔnɔna na ka taa ɲɔgɔn min kɛra parce que n'i ye jateminɛ kɛ maaw de wulila ka bɔ gɛlɛya kɛra élection gɛlɛya ka dɔgɔ élection suɲɛna cogoya dɔ la Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka mana sa donc o ye gɛlɛya lase jamana ma o de kɛra ka dɔgɔ ko yɛrɛ wuli cogo ba ye ka taa kɛra daga ka wuli ye bari ka wuli min kɛra o kɔnɔna na fɛn caman fɔra a kɔnɔna na il est important que an ka hakilijigiw kɛ o hakilijigi la ka taa koba min kɛra ka tɛmɛ il est important que an k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye ka hakiliw ta ne hakɛ to ɲini yɛrɛ mura dɔɔni bɛ yen bi mura bɛ yen donc mura dɔɔni bɛ yen bi ka taa donc an bɛ donc o la n'an ye bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an k'a daminɛ hakilijigi la mun de kɛra kɛlɛ in ka kɛ an ka segin histoire kan n bɛ imam Jara lamɛn Choguel kala ka Muntakatal kala ka Koniba kala ka Musa Senko kala ka Madame Sikayatu So kala min ye kuma ta o don ka Umar Marko kala ka imam kala donc k'a lajɛ ka donc an k'o lamɛn régulièrement min fɔra o don anw na ni o ye mara sa minnu bɔ assemblée kɔnɔ ne élula commune 6 la yan o de ye jamana in ka janfa a mara bɛ minnu bolo bi jamanadenw ka ne élula commune 6 cɛ n'a muso fɛ yan 52,31% donc o élection min kɛra o t'an bɔkun ye dɛ mais o de ye jamana mara cogo juguya tɔ yira jamanaden bɛɛ la danaya dara minnu kan donc a maliko bɛ yɔrɔ min na bi kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don an bɛɛ ɲɛ b'a la fanga dira cɛ ma san 7 assemblée y'a ta ye san 7 ministre bɛɛ y'a ta ye a y'a kɛ équipe de football ni min ka d'a ye don min a b'o don ni min ma d'a ye a b'o bɔ a la premier ministre 6 san 7 c'est à dire armée y'a ta ye fɛn bɛɛ dira a ma o san 7 kɔnɔ ni Mali ma jigin a ma yɛlɛ donc olu ma Mali jɔ k'an bila kɔnɔ an bɛɛ de wolola Mali kɔnɔ yan donc ni ko b'o cogo la jamana ye sariya minnu ta ni o b'an yamaruya ni a man ɲi ni jamana imi y'an wele jamanaden ɲuman an bɛɛ ka bɔ aw ni tile an ko fanga min b'an kunna a tɛ se ka Mali lakana a tɛ se ka kalan sabati Mali la a tɛ se ka dunkafa sabati Mali la a tɛ se ka kɛnɛya sabati Mali la ni fanga min tɛ se k'o kɛ tu n'es pas légitime légitimité t'i bolo k'a fɔ ko président élira nko élection est permis de chauffeur bɛ taa permis passé a bɛ examen k'o bɛ permis d'a ma
mais n'a tora ka accident ke dongodo permis be bochala. Peuple malien a décidé que c'est lui qui est à la tête Nimbe Mali voiture kuna a desera ateseka Mali mobili boli dongodo saya dongodo guerre civile dongodo sadasu bafara dongodo wari beshwe an torala akadabla Sénégalais beba donc au Mali sinselendo Sénégal jamanaw bela uka économie pilier Konarabil sur Koso au bout demain France be 7 milliards d'euros bo car France demain Pays-Bas be 4 milliards d'euros bo ka KLM demain Américain be 3 milliards d'euros bo ka Sénégalais demain enfin mun be gake wari Sénégalais be to ka wari min soro kori kilo kele bi duru ni duru ko be na ke bi nani engrais kumbe subventionné kabini atete la ko subvention in borama ko be bo 11 000 francs kata fo 18 000 francs ka soro uye Sénégalais trompé Sénégalais voter uye u bena sigi sisa ko aw voterayen sisa yan sago soro amma go tawla l'école Karamago John Deyu Jagua ou ka décréta janvier février 2018 ka soro élection sur Nyana pour que l'école Karamako ka voté bana unana foko warité oye jamfande gouvernement minba ka population jamfa la kanate wari mindira ka soldats équipés avion tambolo fait foité soldats be ka sa dongodo hali ku jodo sutrala afoko warité o kakaki au chauffeur atese ka mobili boli donc armé permis bochala de o wati de sera hakito bala sali ala Muhammad mana anga bi boli kuma flatala taka sakitala yiri tala garibi babuna atise akoro bi atise akoro sini kuno maldaw kungo kunyala ka bi sakoro bi anyel bala jamana bala dafri ati jeno ebi aga duni da waku aga jama kuma go jamana ya woni tay mawre tan ko do hado ba sallallahu alaihi wasallam jamana don torolendo jamana don de kuna fata haketeme otma ambe mu de kere an fɛn o fɛn bɛ nin kelen kan yan bi an nana ni hamina kelen pe de ye an bɛ se ka dankari gɛlɛya nin na cogo jumɛn gɛlɛya in Ibrahim Boubacar Keita bɛ se ka ban a kunna wa a tɛ se a bɛ se wa a tɛ se a bɛ se wa a tɛ se Ibrahim Boubacar tɛ se bari ale de ye problème ye a sigira nin y'a san 7 ye a ye layidu fɛn o fɛn ta a ma si tɛmɛ an ye gɛlɛya fɛn o fɛn fɔ sisan ale ka marako juguya de nana n'a ye a ka marako juguya de nana n'a ye o tuma ale bɛ se ka a bɔ an dala wa a tɛ se a bɛ se wa a tɛ se démocratie kɔnɔ ni bana sugu fura fila de b'a la fura ye mun ye k'an ka taa kala fili k'an ka ɲɛmɔgɔw ta n'an ko an ka danaya tɛ min kan o tɛ sigi maliyɛnw y'a jira IBK la 2018 k'u ka danaya t'a kan a y'i yɛrɛ jagoya sigi a y'i yɛrɛ jagoya sigi 2018 député sigi nana se a y'i yɛrɛ jagoya sigi o tuma ka fanga bɔra fanga jugu la ka na kɛ fanga fin ye k'a kɛ yɛrɛ sagokɛ ye o n'a yɔrɔ kama an ko fura kelen pe min b'a la jama ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan walayi aw fɛn o fɛn bɛ yan n b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn n bɛ musow fɔ hakɛ tɛ o la denmisɛnninw caman de bɛ yan bi denmisɛnninw b'an fɔ jama in de b'aw bolo jama in de b'aw ka bolo kan o tuma ka na a jira Ibrahim Boubacar Keita la k'a ye jamanadenw janfa k'a ye aw janfa k'a ye cɛw janfa n bɛ segin a kan walasa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya nɔgɔ foyi kana y'a la
an nana fɛn kelen dɔrɔn de la an y'aw wele fɛn kelen dɔrɔn de la Ibrahim Boubacar Keita a n'a nɔfɛmɔgɔw u ka walan sɛmɛ wulada in na k'an ka fanga segin an ma. Anw tɔn saba min farala ɲɔgɔn kan an ma fara ɲɔgɔn kan fɛn wɛrɛ la ni baliko tɛ manamana kuma caman bɛ fɔ ko fɛnɲininaw de don ni fɛnɲininaw don jama min bɛ yan bi u ye internet tigɛ an na connexion kana kɛ jamaba min bɛ yan adamaden kana dɔn jamaba min bɛ yan. Bacili CEDEAO bɛ Mali dɔn 2012 la Alassane Dramane Ouattara. baara la cogo cogo. K'a di maa ma maa min tuma caman ne n'a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kow ye cogo la mɛ n b'a dɔn kabini n y'a dɔn f'a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ wuli ka jɔ nin kɔnba min na jamana ko don. Diko de Diko a bɛna kuma di a ka kan waati de bɛ Umar Mariko ma. A bɛ b'a dɔn na. Confiance min b'a la. Umar Mariko kuma ye. Walahi n b'o dɔn n ka kan ka seereya ye. Ma nin jama in ka jɔ yan hali folikan a ma di nin jama in ma a n'o man kan a k'i jɔ min b'a bolo a la. ne nisɔndiyara yɔrɔ fila la bi Imam Mamu Diko Umar Mariko a ye ne yirali min kɛ nin cogo la maliyɛnw ye a bɛnna ma a diyara n ye a ye n wasa an ma bɛn o ye tiɲɛ fɛn caman kan nka an ma kɛlɛ dɛ o de ye jamana taabolo ye n'an ma bɛn ni faso kow b'an dusu la an bɛɛ dusu la an tɛ kɛlɛ o parce que an ma bɛn fɛn minnu kan an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ kan kelen kelen o tuma nka bɛɛ fana tɛ se jamana in kɔnɔ bi k'a dɔn k'a fɔ i ni kɛrisa ka taabolo tɛ kelen ye an ma bɛn nin kan ka tila k'a dɔn a ye k'a fɔ jama la n b'i fo o la o ye hɔrɔnya de ye ayiwa maliyɛnw an ma sigi tile kelen an m'an daminɛ siɲɛ kelen an m'an tulo tugu siɲɛ kelen ko bɛɛ n'a waati don an ye wulikajɔw de kɛ ka takabinw kɛ ka wulikajɔ kɛ ka se nin kɛnɛ kan bi o tuma mɔgɔ si kana jigi yɛrɛ la mɛ an bɛ kelen bɛɛ min fɔ bi ne nisɔndiyara nka ma wasa dɛ an ye kɛlɛba minnu kɛ ni jama bɔra bi tugun ka na jaabili kɛ Imam Mamu Diko a n'a jɛɲɔgɔn association ka weleli la a bɛ mɔgɔ nisɔndiya kɔrɔbɔ nka wasa ye yɔrɔ min ye an bɛ fɛn min nɔfɛ o ka sɔrɔ aw fɛn fɛn filɛ nin ye an ye tileba in cɛ ka na nin kɛnɛ in kan aw caman filɛ nin ye an bɛ ɲɔgɔn kan ni banajugu in cɛla bɔrɔ t'an si da la a n'a gɛlɛya don a n'a kɔlɔlɔ don ka d'a kan Nyɔrɔ Sirifikɛ Diko Muhammad Ahmed Hamakallahu Sharif ale ka bonya a n'a ka duwawu o bɛ jama in ye wa ale tɔ la ka fara ne yɛrɛ kan anw bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ anw bɛ yafa ɲini maliyɛnw fɛ
anw bɛ tila ka yafa ɲini maliyɛnw fɛ maa min bɛ ko fɔ bi ka fɔ k'a ye tiɲɛni kɛ ma fɔlɔ minnu dara a la n'o kɛra sababu ye maliyɛnw dara a la o ye anw de ye anw ka ko yafa ɲini maliyɛnw fɛ wallahi anw ka yafa ɲini aw fɛ nka ne b'a fɔ aw ye ka kɔrɔ n bɛ segin a kan n ma da i la o ka fisa n dar'i la ka tila ka tigɛ i la ɲɔrɔ sirifikɛ a tɛ se ka tigɛ fɛn na a ka ɲugu fɛn na a ka fɛn labila barika ka don o fɛn kelen in na jamana in kɔnɔ o tɛ kɛ o tɛ kɛ sabali o sabali ni hadamaden ka kan k'a kɛ a bɛɛ kɛra hakilijigi fɛn o fɛn ni hadamaden ka kan k'o kɛ a bɛɛ kɛra a sera yɔrɔ la ne y'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ye n y'a fɔ a ye n'ale parce que n y'a fɔ kunun ko n y'a fɔ kunna sini n b'a fɔ bi ne tɛ fitiriwale ye a ma foyi don n kɔnɔ nka fɔ a ka foyi tɛ n kɔnɔ n ma foyi minɛ a fɛ nka ma fɔ ne t'o fɔ n ko bilahi n'a ye jamana in bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kolonkolon k'a kɛ nafolo ye k'a di ne ma o t'a to n'a ye tiɲɛni kɛ man tɛ se k'a fɔ a ɲɛna anw bɛ ɲɔgɔn na ko min na o y'o de ye o an tɛ ɲɔgɔn na ko wɛrɛ la koyi ne ma taa fɛn ɲini a fɛ k'a ban'o ma n ma to ɲini a fɛ n ma ɲini a fɛ ko a ko dɔn n tɛ nin k'i ye o kama n fununa n taara n jɔ ko n b'a kɛlɛ ayi ayi an bɛ ɲɔgɔn na fɛn min na o ye min filɛ nin ye ka kɛ jamana in kɔnɔ ka jamana buruja ka jamana tiɲɛ ka jamana jasi ka jamana nafolo ta k'a di a yɛrɛ n'a nɔfɛmɔgɔw ma u k'a k'u sago ye ne y'o de dénoncer n'u y'a faamu k'a fɔ ko Diko ka kuma bɛ ɲini ka caya a ye taa n'a ye tribunal la n'a tɛmɛna ye a ka taa n'a ye kan na ne tulo b'a ŋunuŋunu kan caman na nin de b'u ni ɲɔgɔn cɛ règlement de compte de don nin de bɛ taa nin de bɛ taa kuma caman min adamaden hakili b'a ma kan k'i tulo ma jɔ kuma minnu ma bi an bɛ ko min na i bɛ ka ko tɛ a ka régime ko tɛ a bɛ tɛmɛ tile fila nin baara kɛcogo min bɛ Mali in kɔnɔ baara cɛjuguba min ye ka diinɛmɔgɔw k'u kunkari ɲɔgɔn na ka fadenya don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a don kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a don sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ k'a don siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ni min b'u fɛ u bɛ dɔɔnin d'o ma ni min t'o fɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tereke Modibo Keïta ye armée min sigi minnu nan'u kɔfɛ u ye armée min sabati bi o kɛra fadenya ye. Jɛkulu saba ni fara ɲɔgɔn kan min fɔ an tɛna segin o kan kuma caman fɔra hakili la an bɛɛ ka kɔlɔsili ye kelen ye kɔlɔsili ye jumɛn ye an fɛn o fɛn bɛ yan bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ pour que ka an ka président IBK k'a dɛmɛ ka hakilinaw d'a ma a bɛ se ka taabolo yɛlɛma cogo min na a bɛ se ka ka baara kɛcogo yɛlɛma cogo min na bɛɛ lajɛlen ye seko k'a la minnu y'u ta kɛ sɛbɛn ye minnu ye mɔgɔ ci an ma minnu sera ka sigi ka kuma bɛɛ lajɛlen i seko ni kala nka a ma mɔgɔ si ka kuma lamɛn a y'a sago de kɛ a sera yɔrɔ dɔ la a laban maliyɛn yɛrɛ ko fo ka fu sigi na nin tɛ se ka continuer ta fo ka fu de sigi na an b'o kɛnɛ de kan k'a yira k'a fɔ jamana tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ta ye jamana kalifala la jamana ɲɛmɔgɔya kalifala la a ta kɛ jamana ye maliyɛnw de ta y'u ka jamana ye donc ni maliyɛnw ko jamana taabolo k'a man ɲi ko yɛlɛma ka don a la n'a ma jamanadenw lamɛn o tuma ci bɛ fɔ a ye a k'an ka taa sira min fɛ an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ bɛn a kan a bɛ se ka bila cogo min na walasa jamana ka lafiya parce que ni ɲani tɛ ɲani ye maliyɛnw ɲanina ni sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye mali yɛrɛ sɛgɛnna mɔgɔ ka kuma a ɲɔngo lanbara a tɔ ye dɔrɔn a ka dafiri mɔgɔw wulila ka jɔ ni ko min tuma ma se o tɛ kɛ maliyɛnw bɛnna kan k'a fɔ sisan
an wulila k'an cɛsiri a tɛna yɛlɛma an bolo ni kulu min don an bɛ wula mara mɛ kulu a tɛna yɛlɛma ba kɔnɔ an bɛ wuli an b'an cɛsiri a la o kuma in ka ɲi dɛ mɛ baara min b'o kɔnɔna na ne ko nin balimaw anw ka tɔn in an ko Mali dɔrɔn an b'a fɛ k'o yɔrɔ fila k'o da aw tulo kan anw nana a fara tɔw kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na fanga tɛ fɛn ye k'i b'a bila k'i b'a to ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'i sigilen sɔrɔ k'a ta ka bɔ i bolo dɛ o tɛ fanga ye dɛ fanga tɛ sɔn o ma dɛ fanga bɛ minnu bolo n'aw y'a miiri k'a fɔ k'aw ye bɔko kelen kɛ ko u bɛ fanga bila k'a to aw bolo aw b'aw yɛrɛ nɛgɛ dɛ fanga t'o fɛn ye dɛ fanga tɛ sɔn o ma a bɛ minnu bolo fɛɛrɛ de bɛ tigɛ walasa o bɛ se k'a bila cogo min na walasa jamanadenw u ka laɲini u ka sabati o kɔrɔ ye mun ye ni baara daminɛna tan min ka gɛlɛn anw ma an ko Mali dɔrɔn na a ka fɔ a ma bi sama sini a ka fɔ a ma sunsan an bɛɛ ka hakilinaw bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ta tuma bɛɛ a bɛ se ka kɛ wagati dɔ bɛ na ni hakilina ye nin ye ni hakilina ye nin ye mɛ n'a farala ɲɔgɔn kan n'a y'a sɔrɔ an ŋaniya de ka Mali bɔ ni dingɛ in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an ŋaniya y'o de a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ko in kunna hali n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la an tɛ ɲɔgɔn faamuya min ka gɛlɛn dɔrɔn o ye Mali ko in de an k'an cɛsiri o la a filanan kumaba filanan ye mun ye labɛn min bɛ tɛna kɛ sisan o labɛn n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na structuration an ka se ka jɛkulu an ka bɛn a kan parce que ni jama bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuma bɛɛ ka décision ta fo an ka bɛn a la k'a fɔ jɛkulu dɔ de bɛ yen aw mun ye jama ye aw y'aw ka danaya ta k'a da o jɛkulu in kan o jɛkulu in mana sigi o ka an ka baara kɛ ka taga sira min fɛ aw y'o taabolo yira ka ban aw ka danaya ta k'a da o jɛkulu in kan walasa baara ka se ka kɛ mais n'o tɛ n'a fɔra ko tuma bɛɛ k'an ka sigi bɛɛ lajɛlen k'a fɔ an k'a kɛ tan an k'a dɔn tan an k'a bɔ tan baara tɛ se ka ɲɛ a tɛ ɲɛ ayiwa n'an mɛnna k'a sɔrɔ an m'o sigi sen. Premier ministre Boubou Cissé Ibrahim Boubacar Keïta ko Boubou nana pour que a b'a fɛ Boubou ka note kuma min bɛ yen revendication min bɛ a b'o papier ninnu la donc comme su kora tubabu b'a fɔ ko la nuit porte conseil ni hakilina min bɛ la président ye k'a fɔ a bɛ se ka hakili jagabɔ peut-être ni sɔgɔma ou bien waati wɛrɛ n'a bɛ jaabi min di maliyɛnw ma a bɛ se k'a d'u ma M5 RFP ma kuma min bɛ ne fɛ o de ye nin Diko ye kuma ta Diko ko mouvement in o t'a ka mouvement ye bɛɛ k'a dɔn o ye parti politique association politique société civile olu de farala ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ma ko force vive de y'o décision ta k'u b'a fɛ président ka démissionner donc kuma tɛ ale ni président cɛ o la ale ye min fɔ ka gɛlɛya président ma président Boubacar Keïta ma f'a ka jamanadenw lamɛn démission ko association ni parti politique ni société civile de y'a a ko k'a ka démissionner ale ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ale ko a ma ko maliyɛndenw bɛ ka min fɔ u bɛ ka min ɲini a k'a ka Mali peuple lamɛn parce que n'a ma peuple lamɛn ko in bɛ se ka taa yɔrɔ min na ale yɛrɛ ma sigi n'a ye donc ale kuma de ye nin a kuma de ye nin kuma wɛrɛ t'a bolo a b'a fɛ président ka o ta an kɔnɔ a ko a ma fana e ka jateminɛ kɛ kabini mankan in wulila e ma mɔgɔ si wele e ni mɔgɔ si ma sigi ka kuma i n'a fɔ ko maliyɛnw minnu bɛ contre la k'olu tɛ jamana la olu tɛ jamanadenw o man ɲi donc o la i bɛ k'a ye kuma ta a ye kuma minnu fɔ yamaruya tɛ ne bolo ne kɔ. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika. Ayiwa hannun togo an y'a ye k'a fɔ bɛɛ kɔni kumana intervenant bɛɛ y'a yira k'a fɔ i bɛ ka gɛn fɛn damadɔni kama kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko dunkafa tɛ yen kɛnɛya tɛ yen kalan tɛ yen ani ka taa bila fɛn caman na ayiwa sɛnɛkɛlaw fana ko angɛrɛ fana tɛ yen ayiwa ko i bɛ ka gɛnna nin bɛɛ de kama wala olu ɲɛnen don sisan wa. O ma ɲɛ n ka il est important quand même k'a fɔ an tɛ kuma fɔ n ka k'a fɔ an b'a ja dɔ la mais à un moment donné i bɛ ka binni n ka regret foyi t'a la a diyara n ye bi hali sini sɔgɔma seli dɔ de an b'a kɛ regret foyi t'a la mais il est important que munna anw segila nin bɛɛ kan pour que maliyɛnw k'a faamuya an bɛ contexte jumɛn de kɔnɔ. O baara kɛlen kan ka na anw se bi ma a y'a jateminɛ k'a fɔ ka taa fɛn caman kɛra a kɔnɔ parce que maaw tilala ka fara fara parce que kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ mais mun de nana ni fara fara ye mun de nana ye ka dɔn ko hakilina jumɛn wɛrɛ nana de bɛɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi an bɛ foli lase maa dɔ man ka taa dɔn ni o ye kuma laban n'o ye Choguel o kalama ye le leadership na de Choguel bi a man kɛnɛ an bɛ dugawu k'a ye ka taa dɔn ala k'a segin a yɛrɛ ma mais n'i ye jateminɛ kɛ nin ye histoire de ye mais maa kelen min n'i ye jateminɛ kɛ ka taa a kɔnɔna na baaraw bɛ kɛla ka taa dɔn ko comité stratégique dilannen ye
mun de kɛra n'an sera nin kɛnɛ kan parce que bɛɛ bɛ gouvernement sama ka se a yɛrɛ ma il est important que an k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye n'i y'a ye kɛlɛ in kɛra fo ka na se yɔrɔ dɔ la c'est que maa dɔw de ye fɛn dɔ dilan sur la base de ça ni kɛlɛ kɛra Soumaïla Cissé ala ka hinɛ la ka taa a ka élection a suɲɛlen ka ban élection kɔnɔ ne yɛrɛ tun bɛ accusé la a élection bannen anw ma jɛ n'a ye k'a fɔ n ka ko Soumaïla ka taa dɔn k'a battu la an ye manifestation kɛ mais Soumaïla de y'i ban comme Côte d'Ivoire fanga tara cogo min a da ko ne ma ko togo ni kan ka yɛlɛ maliyɛnw joli de kan ka fanga ta n tɛ fanga ta Soumaïla ma sɔn o la Alassane y'o de kɛ Côte d'Ivoire ka fanga ta avec Gbagbo diyagoya donc o don ni an kan bɛ bɔ ka violence kɛ dɔw yɛrɛ anw nɛni o don ka taa n'o don b'an supporter o ye Soumaïla nɛni yɛrɛ ka taa dɔn k'o don o y'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw tun b'an ko anw tɛ cɛ ye ka taa dɔn ko le problème c'est que o ye nɛni jugu yɛrɛ fɔ nka ko an t'o ye ko parce que le problème c'est que an y'an ban comme ni olu de tun don o bɛ bɔ mɔgɔ 30 ɲɔgɔn ka sa donc o bɛ fanga ta o regroupement min kɛra n'o a bɛ fɔ o ma ko front pour la sauvegarde de la démocratie o de tora ɲɔgɔn bolo n'an b'a fɔ o ma ko FSD o FSD de ye baara kɛ ka continuer k'o nana ka se yɔrɔ dɔ la Diko a ka maaw ka taa dɔn ko a ye Kawo Jim ci o ka taa ka taa dɔn ko Soumaïla rencontré Soumaïla y'a ɲini ka taa dɔn ko an ka maaw ka taa dɔn ko n'o ye a ɲɛma o don ka taa tun ye Choguel Okala Maïga ye olu ka kuma ka taa dɔn ko baara in ma se ka kɛ donc o nalen ka taa an kumana an y'a fɔ Kawo Jim ye k'an dalen t'a n'i ye jateminɛ kɛ diinɛmɔgɔ dɔw bɛ yen ka taa dɔn ko madame Seka so ninnu olu tun tɛ fɛ k'ale o y'a fɔ carrément ko ni diinɛmɔgɔw tɛ baara kɛ donc anw nalen ka regroupement k'o la ka taa dɔn hali Kawo Jim kumalen ka ban Modibo comment il s'appelle Cheikh Oumar Sissoko ale yɛrɛ y'a ka structure dɔ dilan o ye intellectuel de base t'o bolo URD maa min b'a la ka taa a bɛ mɔgɔ 5 bɔ Kader Maïga b'a la Ikasa tun b'a la ani ka taa dɔn ko Maïga b'a la maa caman wɛrɛ b'a la donc olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka Cheikh Oumar ka structure dilan donc olu yɛrɛ rencontre la anw saba de bɛnna structure saba k'a fɔ ko an b'a fɔ ko touriste u ka fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ bɛ mɔgɔ kelen kelen di Choguel tun ye anw ka représentant ye Kawo Jim ye ka taa dɔn ko Diko ka représentant ye Cheikh Oumar ye ka taa dɔn ko groupe kelen ka représentant ye an k'u ka mɔgɔ naani fara ɲɔgɔn kan baaraw ka se ka kɛ o baara kɔnɔna na responsabilité dira mɔgɔw ma tout ce qui est ka taa réflexion stratégie ani ka taa dɔn ko finance o dira ka taa dɔn ko FSD ma ce qui est ka taa l'aspect organisation mobilisation ko mɔgɔ bɛ Diko kɔ o dira Diko ka mɔgɔ ce qui est l'aspect communication o dira Cheikh Oumar Sissoko ka mɔgɔ baara daminɛna n'o ye ten donc semence yɔrɔ tun ye badalabugu ye ni hakili b'a la donc baaraw kɛra ka taa anw nana ka se yɔrɔ dɔ la donc ouverture kɛra pour que mɔgɔw ka se ka na Modibo madame Seka toujours olu nana Modibo nana en tant qu'ancien premier ministre a fɔ n'olu donna ka taa dɔn ko place ka don donc maintenant o taara o don Musa Mara nɔfɛ bɛɛ de kan ka taa ka taa dɔn ko Musa Mara ma sɔn ka na donc maintenant baaraw kɛra ten ka taa dɔn ko fɔ an ka na regroupement dayɛlɛ mɔgɔw donna Umar Mariko ka mɔgɔw nana ka taa dɔn ko bɛɛ de tun b'o représenter ka kɛ structure kɔnɔna na donc comme ça ka taa dɔn ko réunion fɔlɔla ka kɛ organisation fɔlɔla ka kɛ donc pour que an ka se k'ale kɛlɛ bɛ se ka bolo da cogo min o kɛlɛ kɔnɔna na fɛn caman bɔra kɔnɔ il est important que mɔgɔw k'a fɔ mais maa bɛ ka liberté au départ a fɔra ko ɲɛmaaya bɛ tourner mais a nana se yɔrɔ dɔ la o y'a di Choguel ma donc a dili ye Choguel ma ka taa o continuer na hali ni Choguel tun nana retard la Mutakatala de tun bɛ réunion diriger tellement mankan ka ca Choguel b'i ka Mutakatala b'i ka bɔ i ka fɛn minɛ ka bɔ bolo le leadership et la patience ani ka stratégie min bɛ Choguel la a sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fo ka na se kɛlɛ jɔyɔrɔ ma n'o tɛ fo ka kɛlɛ ka fiɲɛ tigɛ. non a ye wuli ka caman kɛ mɛnɛ. n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na tuma dɔ tun kɛra le shérif de yɔrɔ ka taa dɔn ko k'a b'a tɛgɛ bɔ kɛlɛ kɔnɔ donc a wulila ka bɔ yan n y'a fɔ yan ka taa dɔn ko 21 heures ka mobili boli jusqu'à 5 heures 6 heures du matin ka taa shérif nɔfɛ ka taa fo Kayi mara la ka taa fɔ a ye ko n'i y'i tɛgɛ bɔ ka taa dɔn ko kɛlɛ in na ko kɛlɛ bɛ tiɲɛ a bolo shérif ko k'i nana o de kama ko n nana de kama k'a sɔrɔ. a tilala Diko aussi tuma dɔ tun kɛra n'i ye jateminɛ kɛ ka taa Diko ka taa Kawo Jim nana k'a fɔ an ye réunion na ko bubu de ka bɔ yen ko ni bubu bɔ yen ka fɔ ko i bɛ ka bɔ yen ko don k'olu b'o sen bɔ kɛlɛ la
donc Choguel tara kan ka daga na hakili ra ɲɔgɔn na donc a sɔnna o la ka donc ni hakili b'a la communauté internationale nana donc a ko il préfère ka donc a tra k'ale bɛ janfa ka donc ale ti janfa la ka a bɛ hɔrɔnya a bɛ sa o kɔnɔna na o min kɛra hôtel salam na ka o ye hakilina dɔw di kɛlɛ kɔnɔna na CEDEAO mɔgɔw ye janfa o janfa don k'a fɔ ko bɛ baara o baara kɛ k'u ka jɛ Choguel sera ka ka groupe maintenir ka donc fo ka taa ka donc an ka réunion na dɔw bɛ yen comme Musa an ka dɔw tun bɛ yen comme mɔgɔ wɛrɛ o tun b'o ka fo tigɛ si ka tɛ Choguel ɲɛna kan min a denw don ka taa ko M5 mɔgɔw yɛrɛ y'i kanto ko Choguel Choguel ye a ka fɔ Diko ka nafigi de ye ka taa donc o b'a nɛni a bɛ taa ka taa o bɛɛ la a ko calmez-vous an ka se ni ka taa donc n'an sera yɔrɔ dɔ la ko bɛɛ bɛ ka taa donc doro ɲɔgɔn na an bɛ se yɔrɔ bila ka taa bɛɛ bɛ ka taa doro ɲɔgɔn na donc maa si tɛ se ka segin kɔ o waati kɔnɔ ka taa donc a fɔ ma vitesse de croisière n'o sɔrɔ la donc baara bɛ se ka kɛ ka taa hali ni olu bɔra la donc ce mouvement bɛ continuer mɔgɔ si tɛ se ka mouvement segin kɔ a y'o baara kɛ ka taa fo ka na se yɔrɔ dɔ la pour que ka taa donc hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan an ka na se yɔrɔ dɔ la ko nana ka chauffer aussi ka se ka taa donc fɛn min bɔra kɔnɔna na ko a y'a ye donc an bilen kɛlen ka ban militaires nana ka fanga ta militaires ka taa donc o hakili fɔlɔ la ka taa o y'a fanga ta ko pouvoir ka ka sigi civils mais olu yɛrɛ da tilala ka fɔlɔ bin tigɛ fanga tilala ka diya u ye mɔgɔw donna o nɔfɛ o ye kuma naba kɛ ko non ko civil ni a tɔgɔ militaires de kan ka gérer ɲɔgɔn fɛ o ka déclaration fɔlɔ la Assimi n'u y'a fanga ta donc k'o nana olu b'a régler k'a di o bɛ taa mais fɛn nana ka kɛ cogoya dɔ la a ma se ka k'o ye finalement ka taa donc o taara an ka taa Gana ka na donc an ye rencontre ba ye kɛ n'a fɔ o kɔnɔna de la ne y'a fɔ n ka taa ko ni o continue ta ka donc ça veut dire n'a fanga tora militaire ninnu bolo cogoya de la kɔnɔ min ka di o b'a kɛ wa a bɛ kafi ba wele donc hali sini n bɛ segin a kuma kan n'o tun ma segin ka na don min ka taa k'a reconnu k'a fɔ ko erreur kɛ ka taa ka rectification kɛ ka segin ka na i b'a sɔrɔ an tɛmɛna kafi ba wele kan mais o don an bɛ se ka maa min lamɛn an k'a lajɛ ka taa donc investir dɔrɔn ka taa donc ko in bɛɛ kɛlen ka ban kuma dira bandaw ma ka taa donc bandaw ye min fɔ o don an bɛ se k'o yɛrɛ lamɛn k'a lajɛ sani an ka continuer ka taa donc an b'a lajɛ ni an ye bandaw sɔrɔ an bɛ bandaw ka kuma lamɛn parce que déjà bi ye révision dɔ ye ka hakiliw sigi k'a lajɛ ka taa min kɛra ka tɛmɛ pour que ka maliyɛnw sɔn hakili la u k'a dɔn k'a fɔ ka taa ko min dɔn ka taa donc c'est pour l'histoire an bɛ fɛn dɔw retenu an k'a lajɛ n'a sera ka bandaw sɔrɔ ka taa donc an bɛ bandaw ta donc à ka hakilina ta fɔ a ka déclaration don merci beaucoup. Dieu et le peuple malien de préserver en toute fidélité le régime républicain, de respecter, de faire respecter la Constitution, la charte de la transition et la loi, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur du peuple, de préserver les acquis démocratiques, de garantir l'unité nationale, l'indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national. Je m'engage solennellement et sur l'honneur à mettre tout en œuvre pour la réalisation de l'unité africaine. Je le jure. Je m'engage solennellement et sur l'honneur à mettre tout en œuvre pour la réalisation de l'unité africaine. Je jure. Excellence, Monsieur Mbadao, président de la transition, chef de l'État, nous vous reconnaissons comme grand maître des ordres nationaux du Mali. Je suis heureux d'être son esclave, soumis, prêt à tout pour qu'il renoue avec la pleine légalité constitutionnelle, avec des autorités élues, des représentants légitimes. Je n'ai pas d'autre mission, je n'ai pas d'autre prétention. Il s'agit pour moi et il doit s'agir pour chacune et chacun d'apporter sa petite contribution, sa petite pierre à la consolidation de l'édifice national. Car la maison commune est ébranlée, affaiblie, humiliée. Elle tremble dans ses fondements depuis au moins une décennie. Oui, il ne faut pas avoir peur des mots. Le Mali est ébranlé, piétiné, humilié, ébranlé, affaibli, humilié par ses propres enfants, par nous-mêmes. Ma plus grande satisfaction résidera dans la passation de témoins au futur président de la République élu proprement et élu indiscutablement. Pour cela, il nous faudra sans délai
mener une réflexion profonde sur l'état de nos processus électoraux. Et ce, à l'effet de nous doter de bons textes, de bonnes pratiques, de solides contre-pouvoirs. Car sans cela, la force de toute démocratie. Au nom du peuple malien, qui ne saurait être privé de ses choix, au nom de la vérité des urnes, qui doit être la seule norme en démocratie, je combattrai sans concession les scrutins au coût astronomique. La fraude électorale, l'achat de voix, l'incursion de l'administration dans le processus électoral, la perversion des résultats pour les cours d'arbitrage. Une telle mission, je le sais, se mènera sur le socle de la guerre sans merci qu'il faudra conjuguer à livrer aux forces terroristes et aux crimes organisés. Les fléaux accablent certaines parties du pays depuis plus d'une décennie. Leur sanctuaire s'élargit au détriment de la sécurité nationale. Les demi-victoires ne se suffisent plus pour nous. Nous devons gagner totalement et durablement. Pour cela, il faut certes une gestion politique, là où celle-ci est nécessaire. Mais il est important de se doter de moyens les plus dissuasifs possibles. À travers une armée aguerrie, matériellement soutenue et moralement prête. L'armée, il est vrai, ne devra combattre que l'ennemi. Elle ne saurait être coupable d'exaction contre les populations civiles. Cela ne peut pas être accepté et ne sera pas accepté. Cependant, les moyens de l'armée iront désormais totalement à l'armée et seulement à l'armée. Chaque centime investi pour la défense et la sécurité de ce pays, surveillé, évalué, tant que je présiderai aux destinées de la transition. Je ne peux pas promettre zéro corruption, mais je ferai tout pour que l'impunité zéro soit la norme. Et tu es Bandauka investir. Ah oui. C'est l'histoire, une page de l'histoire glorieuse de notre pays. Quelques années, 1 an plus tard, en 9 mois, rectification de quai. On a deux outils en famille. Et j'ai dit à tout le monde, Assimia Dédé. Assimia Dédé, à Wolo Dédé. Et Maouma Mim Famé Halibi, 20 ans de à Bora, où il y a un logement d'âme, au Trassigin, donc à Bignare la vie. Ancien président de la République, à Kapotanga Bedira. Bien, donc, Assimi a pris, donc, Staria, parce que des amis, Djatimé, qui a un coup d'état flamand de Kera. Parce que, mine, donc, la rectification du coup d'état flamand, parce que, constitution pour Barame Kera, le vice-président ne pouvait pas être président. À force là, Assimi Segala. Donc, on a parce que les jeunes ont famille. Et moi, je suis assigné à quoi pas venir prêter son serment. Au bec, une histoire c'est pour cela, on va faire donc, assigné, comment aussi, on a les gens qui sont assigné sur avec moi, une minute de silence. Je vous remercie. Également qu'il fallait faire preuve de sens de responsabilité et d'engagement patriotique. Chaque fois que notre peuple s'est dressé comme un seul homme, il a su vaincre toutes les armes. Aujourd'hui, nous avons une responsabilité historique, celle de transcender nos divergences pour sécuriser notre pays, pour préserver son intégrité territoriale et pour créer les conditions d'un développement socio-économique nous permettant d'offrir un avenir meilleur à notre postérité. La Cour suprême, qui m'installe dans la fonction du président de transition, j'entends imprimer une nouvelle dynamique. Dans le sens souhaité par le peuple, les défis sont immenses, les attentes légitimes du peuple sont aussi grandes. Nous devons cependant renforcer notre résilience et notre espérance pour une meilleure vie.
Cela est d'abord de ma responsabilité en tant que chef de l'État. J'en mesure l'ampleur. Aussi, voudrais-je vous affirmer solennellement, ici et maintenant, ma ferme détermination à relever ces défis. Mais tout cela n'est possible que dans la cohésion et la solidarité qui ont toujours caractérisé notre nation et qui sont mises à rude épreuve. Il s'agit en effet, sur la base de la feuille de route, de conduire la mise en œuvre des actions prioritaires nécessaires à la réussite de la transition, notamment l'organisation des élections crédibles, justes, transparentes aux échéances prévues. Je m'emploierai également à la réduction du train de vie de l'État. D'ores et déjà, j'ai décidé d'allouer les 2 tiers du fonds de souveraineté du président, soit 1,8 million annuels aux œuvres socio-sanitaires, notamment pour faciliter l'accès à l'eau potable et aux soins de santé primaires dans les zones difficiles de l'eau. Face à ces impératifs, aucune couche ni aucun groupe ne sera écarté, car le Mali a besoin de chacun et de tous. Mesdames et messieurs, je comprends vos inquiétudes devant les difficultés qui nous assaillent depuis plusieurs années. Comme nous le savons tous, il y a des moments décisifs où se joue le destin d'une nation. La nôtre, éprouvée depuis des décennies, devra trouver les ressorts nécessaires pour répondre et assumer pleinement son destin historique. Ceci est notre devoir de génération, mais c'est notre dette envers les générations futures. Je félicite les forces de défense et de sécurité pour leur courage et les engage à plus de détermination. L'État, dans la mesure de ses moyens, fournira les ressources nécessaires à l'accomplissement de leur mission. Aussi, voudrais-je réaffirmer mon engagement pour assurer une meilleure gouvernance et une meilleure distribution des services publics au bénéfice des populations sur l'ensemble du territoire. Mesdames et messieurs, l'apaisement du climat social demeure un gage de succès pour la réussite de la transition. L'amélioration des conditions de vie des Maliens sera un souci constant pour le nouveau gouvernement à venir. Elle sera recherchée de façon intelligente pour ne pas fragiliser l'équilibre budgétaire et ne pas compromettre les investissements. Ainsi, je vais demander au nouveau gouvernement qui sera mis en place d'engager un dialogue franc et sincère avec l'ensemble des syndicats pour une résolution durable de la crise actuelle. C'est l'occasion pour moi d'exprimer ma reconnaissance à l'ensemble des personnes qui partissent notre pays par leur labeur quotidien, chacun dans sa sphère et en sa manière, qu'il s'agisse des paysans, des éleveurs, des pêcheurs. Donc, n'i ye jateminɛ kɛ nin kɔnɔna na an bɛ taa joona jamana san 2 in kɔnɔna na mun de kɛra et que an hakili bɛ min na baara ka kɛ jamanadenw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na i ye question mun posé a daminɛ sɛnɛkɛlaw ka se ka nɔgɔ sɔrɔ baaraw ka se ka kɛ kɛnɛya ka se ka sabati denw ka sabati armée kalan ka se ka sabati lakana ka kɛ o kɔnɔna na ka taa donc a sigilen ka ban a y'a tɛgɛ si M5 ma k'a fɔ ko ka premier ministre di o premier ministre bɛnna Choguel o ka ma yira baara min kɛra maliyɛn bɛɛ ka juge hali bi tɔ caman de bɛ yen parce que min don min jamana tun bɛ ta e ni ne tun bɛ yan Mali tun tɛ yen Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka denbaya de tun bɛ yen Karim n'a terikɛw de bɛ yen min ka di o ye jamana nafolo ka taa dɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ Bubu n'a ka mɔgɔw de bɛ yen sabu jamana tun tɛ yen armée tun tɛ yen sécurité tun tɛ yen ji tun tɛ di mɔgɔ ma ka bin école tun tɛ yen baara tun baara ka ban donc jamana taara o condition de la wari min bɛ di ko ka minɛ san ka di sɔrɔsiw ma o bɛɛ tun na i bɛ ka n'a jɛɲɔgɔnw o y'a bɛɛ tun donc jamana nana ka kɛ o la avion min yɛrɛ kan ka taa san hali ni ɲuman kelen de b'a la o tun bɛ fisaya den damani san mais avion min yɛrɛ kan ka kɔnba kɛ o avion ma taa ko c'est plié au sol a denkɛ ko français on a été fouillé baara kɛra o condition na élection min kan ka kɛ mɔgɔw de tun bɛ ka dɔgɔ choisi e bɛ kɛ kayi député e bɛ kɛ ni député jamana nana ka kɛ o position de kɔnɔna ni jamana den n'i ye jamana ta ka bɔ o kɔnɔna na gɛlɛya caman b'a la presse donc o kɔnɔna na comme air caman t'an bolo
donc an y'a ɲini ka hakili jigi de kɛ. An tɛ tɛrɛ taa téléphone labila mais an bɛ se ka question kelen kɛ il faut jaabi pour an ka fɛn fɔ. Très bien, vas-y. An bɛna question kelen min poser an y'a k'a fɔ nin waati la premier ministre kɔni a man di a man kɛnɛ. An tɛ se ka don ka wuli ka sɔrɔ e y'a marché an b'o ye. Kuma caman fɔra mais an b'a fɛ k'a dɔn a ka état de santé an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya di a n'a bɛɛ lajɛlen ma. An y'a ye parti politique minnu tun b'a fɔ ko Choguel yɛrɛ ka taga minnu tun bɛ Choguel gɛn na wala u ye présentation kɛ ka nɔgɔya k'a ye wa wala Choguel ko yɛrɛ de don wa. Bon an y'a ye mɔgɔw fana de sisan minnu yɛrɛ ko k'a sara yɛrɛ dɔw yɛrɛ fana yɛrɛ dili ko f'a ka sa o yɛrɛ kɔni an b'a dɔn k'a fɔ est-ce que o ye maliden ye. Jateminɛ kɛra k'a fɔ maa saba ka taa donc olu de y'a souhaité presque d'abord an ye jate fɔlɔ min kɛ maa min ka gɛrɛlen don Bubey la olu mɔgɔ dɔw y'a faamuya ko a dalen bɛ hali Bubey ka dilan de kan clinique Pasteur la an ye téléw ye an ye radio ye an ye journaux ye. Jeune Afrique dɔw yɛrɛ ka donc min ka surun ka taa donc cousin na ka taa olu dɔw yɛrɛ ko ka taa k'a sara an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ka mɔgɔ min fanga binna olu hakilila ko il faut régler des comptes avec eux maa min bi aussi kɔfɛla la n'o ye Boubou ka mɔgɔw ye ani Cɛna Yɛrɛ an y'o ka réaction ye aussi page Facebook ninnu an y'a bɛɛ capture d'écran kɛ. Maa min y'i to kɔfɛ ka fɛn o fɛn fɔ o sen ka taa dɔn an y'a bɛɛ an ye maa caman ŋaniya y'a faamuya mais bana bɛ se ka se bɛɛ ma si girin bɛ bin ka sɔrɔ si mɔlen bɛ yen siga t'o la diɲɛlatigɛ kɔnɔna na donc aujourd'hui mun de ye nin se Choguel ma parce que n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa voici le programme de ce monsieur baara n ka taa a bɛ taa n ka taa bureau la depuis 5 heures 6 heures la sɔn ka taa donc pour ne pas que circulation na a ka mɔgɔ gêner a bɛ bɔ bureau la ka taa donc à 23 heures âge dun ka taa il a à peu près ka taa 65 ans n'a ye baara daminɛ ka taa dumuni dun t'a la et n'a sera so 23 heures i b'a sɔrɔ mɔgɔ sigilen don k'a kɔnɔ a bɛ réunion k'o fɛ jusqu'à 2 heures du matin adamaden normal ka taa a fɔ ka taa cɛkɔrɔba musokɔrɔba il faut avoir 8 heures de sommeil o 8 heures de sommeil a to k'a sɔrɔ baara kɛra nin condition kɔnɔna na hakilinaw taara nin condition kɔnɔna na 14 mois ka taa tubabu ye ka taa baara kɛ 1 an kɔnɔna na i bɛ congé di yɛrɛ ma a ye 14 mois kɛ ka taa congé ta farikolo sɛgɛnna n'i ye ɲɛdaw ye ka taa tɛrɛw samana n'i ye ɲɛw ye ka taa dɔn k'a bilenna dumuni tɛ sɔrɔla ka dun joli min kan ka circuler fari la ka taa dɔn o tɛ sɔrɔla ka ɲɛ waajibi i tɛ worobo ye machine bɛ jɔ Assimi yɛrɛ bɛ to k'a fɔ a ye ne viens pas au bureau repose-toi réunion min kan ka kɛ ka taa o réunion bɛ kɛ a bara fɛn o fɛn kan ka kɛ ka taa ale de b'a coordonner hali lawala simple communiqué ka taa ale de b'a ale donc o sɛgɛn de farala farikolo kan cogoya dɔ la docteur de y'a constaté Assimi yɛrɛ de y'a constaté Assimi y'a demandé ko ka repos obligatoire ta a ye ka taa a tɛ se ka baara ye donc o kɔnɔna na samedi jan tɛmɛlen ka taa ne bɔra a bara ka taa donc an ye Fakoye dun Nord Fakoye an y'o dun o de bɛ digi dɔw la n'i y'a fɔ an ye Fakoye dun Nord Fakoye an y'o dun ka ɲɛ ka taa Fatimi y'o dilan an y'o baro kɛ ka taa tile 2 de ka taa donc fari dɛsɛra o y'a sɔrɔ ka taa bɔra ka taa avion di yɔrɔ in na ni y'a ye la a nana a ye conseil kɛ donc maintenant ka taa donc fatigue santé la et aujourd'hui bi n bɛ se ka confirmer a t'a ka so a bɛ dumuni kɛ a ka so ka taa dɔn ka den ka taa dumuni ka taa kɛ ka taa docteur militaires les militaires ka taa docteur olu de ka taa donc olu de bɛ occuper la donc a ka so a bɔra pasteur la a tɛ pasteur la wa mɔgɔ bɛ kuma caman de fɔ la ne de b'a confirmer a b'a ka so ka taa donc a bɛ ka taa donc kunun y'a wele tuma min n ye weleli kɛ waati min o y'a sɔrɔ a bɛ dumuni dun na a b'a to bɛ dumuni di la ma donc an kumana ka taa donc kumana muso fɛ kumana a b'a fɛ ka taa tout va bien et quand donc a bɛ repos la ka taa les docteurs disent d'un moment à l'autre tile fila a tun kan ka hali lundi interview dɔ di télé russement o muso in bɛ yan ka taa donc a ko muso ma k'a k'a kɔnɔ ka taa donc ko docteur ko k'a k'a kɔnɔ fɔlɔ ko n'a y'a kɔnɔ ka taa donc semaine wɛrɛ ou n'a bɛ fɛ ka taa ka taa ou n'a bɛ se ka passer par le ministère des affaires étrangères interview ka d'a ma muso ko k'a bɛ Choguel yɛrɛ de ka interview kɔnɔna na semaine wɛrɛ hakili ni ala sɔnna ka taa donc interview bɛ di ka taa docteur de ka taa donc b'a fɛ ka la maintenant il faut que mɔgɔ ko hakili sigi bɛɛ dakan bɛ ala de kɔnɔ ni waati min sera adamaden ta la i bɛ taa ɲininkali di k'a kɔnɔna mais une chose est sûre
a ko donna histoire kɔnɔ Mali kɔnɔ a ye min kɛ a kan ka min kɛ Choguel tɛ fɛn wɛrɛ ɲini na bi n'a tilala a b'a ka mémoire sɛbɛn cogo min a b'o mémoire de kɛ n'o tɛ a ko don o don a b'o de fɔ la ko ni n y'a fɔ Musa Tarawele ka k'a ka mémoire sɛbɛn k'a filɛ k'a taara ka sɔrɔ a m'a ka mémoire sɛbɛn donc il est important que n'i sera âge dɔw la fɛn dɔw bɛ yen ka taa dɔgɔ i bɛ fanga a tɛ dɔgɔ e filɛ de ka taa dɔgɔ âge dɔw i bɛ se ka min kɛ fɔlɔ balontan ninnu ni moto girigiri hali n'i ye moto boli tile kelen ka se ka taa so bɛɛ âge de tɛ sɔn ça veut dire âge de sera donc o kɔnɔna na ka taa dɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ an k'a di mɔgɔ min ye fɛn fana sɔrɔ komi denkɛ kɔni i b'a dɔn kɔni o âge taara kɔni o fana halisa an bɛ on tient wala an ka